Malikunafoni jabarani lajabo aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye Juin kalo tile 8 san 2021 aw kun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ malikunafoni.net ale jabarani kan nin ye o waati selen ye a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunu Juin kalo tile 7 san 2021 an ka camancɛ fanga ale kɔni ye jamana ɲɛmaa kura ni ka o sɔrɔ n'o tun ye an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa danga ye colonel Asimi Goita ale kɔni ye i kale jamanadenw ɲɛmaa kunu colonel Asimi Goita yɛrɛ kelen jamana ɲɛmaa ye sa fɛn min ye jamana ɲɛmaa dangaya ye o kɔni o bɔra baara o la jamana ɲɛmaa dangaya min yɛrɛ ni ale bɛ kɛ sababu ye ka transition au charte ka o ladafa ni a bɛ don an ka sariya suba kɔnɔ février kalo tile 25 san 1992 o baaraw bɔlen a la sa maliyɛndenw yɛrɛ minnu tun kelen don ka nin jɔyɔrɔ in yɛrɛ ni ka a kɔn kabini a daminɛ la. Kunu tɛnɛn kelen na Juin kalo tile 7 colonel Asimi Goita ni o ye an ka jamana ɲɛmaa ye n'o ye camancɛ fanga latɛmɛba ye ale kɔni ye Dr Choguel Kokala Mayiga ni ka sɛbɛn fura bɔ k'a yira k'a fɔ ko a kɛra minisiri ɲɛmaa ye Dr Choguel Kokala Mayiga min yɛrɛ a ye jɔyɔrɔba caman ni ka o kɛ an ka ba Maliba o kɔnɔna la fo kana se a ka minisiri ɲɛmaaya o ma comité stratégique du rassemblement 5 juin o ɲɛmaa tun n'o ye M5 RFP fo ka taa se a yɛrɛ ka parti politique ɲɛmaaya ma n'o ye mouvement patriotique pour le renouveau Dr Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn yɛrɛ ni o ye Choyibou Isufi Sulemani a bangena san 1958 a kɛra dugu min na sa o de ye Tamako ale bɛ Ansongo lamini na. Kulukoro maa 21 olu bɔnɛna u ni na maa 400 kunkanfɛn olu kɔni jogina nin kɛra sirabakan kasara o la san 2021 kɔnɔna la mais kalo la nin sɛbɛnfura in o bɛ bɔ Kulukoro protection civile ale fɛ san o san o de la u y'a yira k'a fɔ ɲina sɛbɛnfura o bɔlen sa maa 24 olu kɔni bɔnɛna u ni na k'a sababuya kɛ olu tora ji la ni kulun yɛlɛmana ni u ye maa kelen bɛ a la o kɔni o ye a yɛrɛ bɔnɛ a ni na maa kelen wɛrɛ sa o kɔni o ye denmisɛnninlamɔgɔ ye ale kɔni sara k'a sababuya kɛ a somɔgɔw u ye o ban a la o kɛra kalo daminɛ yɛrɛ la. Banaba bolimafɛn sen filatigiw ni o ye moto ye nazarakan na sa olu kɔni ka sɛbɛnfura ni o ye vignette ye o sɛgɛsɛgɛliw olu daminɛna kunun tɛnɛn donya la n'a bɛnna Juin kalo tile 7 ma a yirala k'a fɔ u ka dugu sigida ɲɛmaaw fɛ sa ko nin sɛbɛnfura sɛgɛsɛgɛli in bɛ kɛ sababu ye ni ka u ka sigida ka ale layiriwa ka sababuya kɛ maaw kan ka nin sɛbɛnfura in n'o ye vignette ye ka nafolo ni ka o don a la wa a bɛ tila ka kɛ sababu ye tuguni fana ni ka lakana k'o lana dugu kɔnɔna la maaw ni u bolominɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa banabakaw fɛ yen nɔ u ka dɔgɔjɔ min ni o bɛ kɛ lakanaba bɛ se ka na o kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la sa bingani wale min ni a kɛra u ka dugu la n'o ye Solan n'a kɛra Juin kalo tile 4 sufɛ ka dugu jɛ Juin kalo tile 5 la u ka marabolo ɲɛmaa ni o ye gouverneur ye sa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na fɛn fɛn ni o ye sanubɔyɔrɔ ye sa a kɔni ye o sanubɔyɔrɔ bɛɛ ni ka o datugu kuma in lasera u ka gouvernement ka kuma lasela fɛ ko fo ka taa wagati min kɛ sa u ka sanubɔyɔrɔw kɔni bɛɛ bɛ datugu. Espagne sɔgɔmada in na olu kɔni ye u ka dugutaga sira ni ka o dayɛlɛ u ka dugutagalaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen sara maa minnu bɛ wele ko tourisiw nin wagati in na e maa o maa ni kɔni ye boloci ni ka o kɛ n'o ye coronavirus boloci i bɛ se ka taa u ka jamana o kɔnɔna la k'a sɔrɔ i ma coronavirus ale sɛgɛsɛgɛli ni ka o kɛ i kɔni dan ye dɔrɔn ni ka i ka coronavirus boloci sɛbɛnfuraw ka olu dafalen ka o yira o la i bɛ se ka taa i ka dugutaga la lafiya la.
Malikunafoni jabarani la jabo aw kulo garzige kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kelen la bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na n'ala man ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yan'o cɛ sa an ka hakili to an yɛrɛ la an ka tila k'an hakili to an faso Maliba la k'a sababuya kɛ Mali in ye anw de ta ye maa si tɛna bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔna la ni kana an dɛmɛ an ka ba Maliba o jɔli la anw de ka kan ka an ka transition k'a soutenir walasa jamana ale bɛ lombo laban min na a bɛ se ka jɔ a sen kan cogoya min na aw k'an bɛn inshallah